cɛmɔgɔ a tɛ cɛmɔgɔ ma na wala file n'o fɔ a ɲɛna i ka ala minɛ e yɛrɛ maa min ka silamɛya yɛrɛ ma barika man bon kosɛbɛ ni sunkalo yɛrɛ tɛ hali cɛ tɛ seli safɛ sunkalo de la e bɛ ala minɛ ka sun hali seli i tɛ se k'o kɛ ka dɛsɛ ka yugu feere la ka sababu kɛ sun ye han i ka silamɛya ma bɔ i bɛ n'i yɛrɛ fa fu cɛw fɔ ni ala yafara ne ma dɛ a ka haramu parce que du sirilen bɛ ne ko la ne tɛna se ka n ta kɛ sun kɔni ye don o don ka dɛsɛ ka taa baara kɛ ka wari ɲini o wari kana sɔrɔ e tiɲɛ n kana ala sɔrɔ n kana wari sɔrɔ o t'i ɲɛ dɛ i bɛ sun ka tile bɛɛ ban sun na sun ma nɔgɔ ka t'i ta kɛ mana ko ye e tɛna ala sɔrɔ e tɛna yɛrɛ sɔrɔ ne t'i don o la ala yafa wallahi ko ni ko salama Kamelenkɔrɔ filazi sun kɛ salama kɛnɛya bɛ nka tɛ sun kɛ salama debatigi filɛ k'i ba sun ma salama maloya koba filɛ nka tɛ se ka fɔ salama cangalo bula sagarto ne ma ka ɲɔgɔn bonya k'a ɲɛ bɛ cɛ koba kɛ cɛ fara cɛkisɛ filɛ sa Aceh, grand frère. mais a ma fɔlɔ la n'a b'u fɔlɔ la an tɛ kɛlɛ o Ni mai. Dengan dren fɛn ni mai. a ye n tanu sa a ye n tanu o de ka di ne ye i b'i dogo k'a kɛ i b'i dogo i b'a ye ka dogo ka di ne kɛ i b'i dogo o la an ye sɔn bɔ i la sinon i dogo k'a kɛ ala ye kɛnɛbaden da ne bɛ se ka n dogo yɔrɔ jumɛn na ka ko kɛ mun ko I bɛ se k'i dogo. Hali ni m'i dogo ala la i bɛ se k'i dogo maaw la. mais ala ka kuma in jɛ ne m'a faamu sa kan dogo i kelen jɔlen don I dogo ka nin dun quoi. bɔn wa Ya sinon e bɛ ka nin kɛ a nege bɛ maaw minɛ. kamalen n'i b'i ka malo balẹ̀ la kuma ne kan Ne ya. aw filɛ nin aw nana ne dɔgɔya sisan ne tɛ ka su kun minɛ est ce que aw b'a dɔn wa ayi an bɛ dɔnkili da dɔrɔn ayi mais est ce que aw b'a dɔn problème min bɛ nin na wa aw b'a dɔn problème min bɛ nin na wa voilà san'aw ka mɔgɔ accusé a bɛ mɔgɔ ɲininka fɔlɔ de san'aw ka mɔgɔ accusé a bɛ mɔgɔ ɲininka fɔlɔ de ni mun b'a la Non. Foyi ma kɛ. e mana mana ko la dɛ Foyi ma kɛ o. voilà c'est à dire ne filɛ nin ye ni ne sunna ni tile sera 11h ma dɔrɔn ne fiɲɛ bɛ to ka minɛ na de ne fiɲɛ bɛ to ka jɔ de n'a ma ɲɛ ko su bɛ to k'i fiɲɛ jɔ o ɲuman ye min ye fiɲɛ jɔ laban ye mun ye i bɛ taa ne tɛ fɛ ka sa de o de la ɲuman ye min ala yɛrɛ ko maa ni tɛ se mun na o to yen ne tɛ se fɔlɔ Ini manière. donc e nana kili de bɛ tɔɔrɔ carrément faamu de mais ne bɛ fɛ k'aw ɲininka o an ma cɛmɔgɔ ka dugu jɛra sigiri cɛmɔgɔ Cɛmɔgɔ i tun dɔ cɛmɔgɔ ma ye dɛ. fari i b'a dɔn cɛmɔgɔ ye silamɛ yɛrɛ a bɛ sun tile ka fari i b'a dɔn a y'a sigi yɔrɔ ye a y'a nɛmɛ jɔn ye kafiri ayi cɛmɔgɔ ye silamɛ jɔn ye kafiri ayi a ka fara a ɲɛfɔ a ye C'est-à-dire cɛmɔgɔ. ayi dumunikɛ bɛ se ka maa kɛ kafiri ye wa ayi mais munna aw b'a fɔ ne ni cɛmɔgɔ de ye teri aw b'a fɔ cogo di ko cɛmɔgɔ ye silamɛ ko parce que ko tile ka kalan silamɛ bɛ dɔn cogo di silamɛ bɛ dɔn cogo di wa n'i bɛ seli kɛ a ni jumɛn n'i jogo ka ɲi ani jumɛn cɛ ne mana ko la de walayi A ɲininkali le don ɲininkali le don. jabili kɛ dɔrɔn I bɛ jabili kɛ i b'a dɔn dɔrɔn. n'i ye silamɛya ka sen dɔw ta a ka ɲi an ka b'o kɔnɔ an k'o to yen kuma ninnu tɛ ne arrange Ok. cɛ an bɛ don fɔlɔ ayi jusa ma tila sisan o ne ko karamɔgɔ a ka karamɔgɔ il n'est pas malade karamɔgɔ il n'est pas c'est à dire karamɔgɔ est-ce que a kunkolo ka kɛnɛya A kunkolo ka kɛnɛ kɛ e y'o fɔ mun fɛ. k'a fɔ ko Badara ka fa ye ɲɔgɔn na de tɛ fɛ ka don karamɔgɔ la a bɛ bali ne la walayi Cɛ an tɛ ka nin faamu. N'i tɛ min kalama n b'o f'i ɲɛna keleya b'a dɔ bɔ a la. ne t'o kalama parce que hali sɔrɔ ne ye wele ne bɛ baara la ne ye wele i ye ne ka téléphone tigɛ ko i ni ka sɔrɔ i tɛ réunion na ne t'o kalama o est ce que ne b'o kalama ne bɛ na insisté ta Mais ni n bɛ réunion na n bɛ appel ta cogo di? a b'a fɔ tan ni ko n'aw bɛ réunion na a bɛ appel ta ka sɔrɔ a tɛ réunion na yɛrɛ réunion et puis an m'an sigi appel la réunion na mais hali n'i bɛ réunion na i bɛ se ka message ci ma pour que an bɛ se k'a faamuya cogo min na. N bɛ message ci ma cogo di? Ne yɛrɛ ɲinɛna ka n ka téléphone faga sinon n'an bɛ réunion na an bɛ téléphone faga. e dalakolon tɛ kuma si e dalakolon tɛ kuma si wala e dalakolon tɛ kuma si ne y'o de f'i ɲɛna fɛn min ka sabali parce que ne bɛ k'an muɲu min k'an muɲu sabali o de da ka di la parce que a bɛ ka tɛmɛ a dan kan quoi nin ko yɛrɛ de bɛ ka tɛmɛ a dan kan. Ne ye kuma bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna a bɛ ne kɔnɔ i bɛna faamu de komi an bɛ sunkalo la kumaba in t'an ten ne bɛ sun de la kuma in a bɛ ka jigin ne la. e bɛ sun na sunbagatɔw yala
depuis 7 heures k'e bɛ sun na. même si k'an ka baara to yen. sun e bɛ ka kɔrɔlen e b'a di mɔgɔw de ma mɔgɔw de b'a di e yɛrɛ bɛ bɔ ka taga dɛmɛ di yan ni e bɛ mɔgɔw de wele mɔgɔw bɛ n'a minɛ k'e taara dɛmɛ di la. e taara dɛmɛ di o bɛ faamuya cogo di. ne taara dɛmɛ di mɔgɔ ma e b'a dɔn i y'a ɲini k'a tigi dɔn. ne t'a ɲini ka e yɛrɛ b'o fɔ ne ɲɛna de. ne bɛ kuma caman bɛɛ la n'i y'a fɔ ne ɲɛna ne bɛ se k'a faamuya. ni e m'a fɔ ne ɲɛna ne b'o faamuya cogo di. i bɛ nin kuma caman fɛn fɛn la wuli ka se karamɔgɔ fɛ yen ne taara dɛmɛ di karamɔgɔ de ma. n parti ya awɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'o kɔni. yanni ka kuma i bɛ ko ɲɛɲini fɔlɔ de ne wulila depuis sɔgɔma ne tun bɛ karamɔgɔ fɛ yen fo sisan. n ma kuma f'i ye i jɔ n ma kuma f'i ye ne tɛ tɔɔrɔ service la ne de tɛmɛna karamɔgɔ ka da la ne karamɔgɔ ne natɔ dɔrɔn karamɔgɔ ni bolo la ka so ne yɛrɛ ye 100 di yugu feere dɔ bɛ sigi a ka da la ko cɛmɔgɔ wa cɛmɔgɔ ne ye 100 d'u ma n ko a k'a d'a ma ne ni karamɔgɔ yɛrɛ ma ɲɔgɔn karamɔgɔ yɛrɛ bɛ ka siran ne t'a dɔn fɛn fɛn don ayi ne kelen tɛ taa dɛ n'i bɛ taga ne ni e de fila bɛ taa ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa karamɔgɔ fɛ yen parce que ne kelen taara a tɛ ka jɔ ne ye ne kelen taara n ko n bɛ taga a la faamuya karamɔgɔ ma sɔn ka jɔ karamɔgɔ bolila a ma sɔn ne ka don a ka du kɔnɔ yɛrɛ. ne bɔra karamɔgɔ fɛ yen sɔgɔmada in na ka na e sigilen sɔrɔ e fɛnɛ b'a la k'an ka taa karamɔgɔ fɛ yen tɛ karamɔgɔ fɛ yen cogo di karamɔgɔ bɛ ka boli e ɲɛ min na ne t'a dɔn e t'a dɔn donc i yɛrɛ de bɛ wuli service a fɛ. an ni ne sera a fɛ mɔgɔ min tɛ ka jɔ ne ɲɛ dun. a bɛ jɔ i ɲɛ donc n'i sera a fɛ wala n'i y'a ye karamɔgɔ tɛ ka jɔ i ɲɛ i ka farin i ka farinya i bɛ dɔ bɔ a la donc i b'i ja sigi ni mɔgɔw ye. ne ma farin ne ma farin ne bɛ tiɲɛ de fɔ ne ma farin. i ka farin tugun ne ma farin hali ni e don an ka e bila ne place la karamɔgɔ ka bɔ a ka so kɔnɔ ka na e ka muso e bɛna muso filanan ta ou bien ko cɛ wɛrɛ bɛna ne furu. o bɛ bɛn e ma. e ne delila ka kuma muso. ayi non non mais o bɛ bɛn e ma. o ye ni karamɔgɔ cɛla ye ne kɔni bɛ min ɲini k'a f'i ye ale ma wele i ka yafa deli a jo tɛ den ni masa cɛ o ye tiɲɛ mais i donna gasi la bi dɛ i donna gasi la bi yɛrɛ ni sunkalo donba ye i donna gasi la a wele i ka yafa deli a est ce que i tulo bɛ na donc ne bɛ don ka taa n reposer n'i bɛ taa karamɔgɔ fɛ yen taa fɛ n'i tɛ taa ne kɔni taa. tiɲɛ na ne kɔni kelen tɛ se ka taa n'i bɛ taga ne bila karamɔgɔ fɛ taga ne bila n'i tɛ ne bila karamɔgɔ fɛ tura to ye alima ta ne bɛ alima wele ne bɛ yafa deli alima. n'i tɛ taa karamɔgɔ fɛ yen ne kɔni taa tɔ tɛ. n'i ko ten alima. sisan ne de bɔra ka na patrɔni bila e karamɔgɔ de ka bɔ ka na ne ni patrɔni sɔrɔ kuma na ne bɛ ka hamina ko lagali patrɔni ye pour que a ka se ka ne dɛmɛ cogo min na ne ye fantan ye karamɔgɔ de bɔra ka na ka kule wɔyi ne ko mana sa n bɛ dabarida kɛ ne ko mana sa n bɛ dabarida kɛ i ka cɛ ka muso ko ni ala n ko ne jɔlen ha kɛlɛ dɔgɔya ko ne n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ ko patrɔni bɛna bisu kɛ ne na ko jarabilen to ne la a tun t'a bɔ ta i b'a dɔn kuma in kun bɛ ka diya ne kunfɛ de. maa bɛ fɛn min ɲini sunkalo la n'i y'o sɔrɔ sunkalo makɔnɔ na taa b'ale ya ne tun bɛ n jago ye kuma in bɛ ka diya ne ye bon o de la sadaya ka wulukulu mankan bɛɛ ci ka taa ne ma kuma o de la ne ma foyi fɔ ne ni patrɔni ɲɔgɔn fɛ fɛn ka di ne ye k'o bɔ de. cɛ mais e tun bɛ fɛ ka bisu kɛ patrɔni na. a ye manamana ka bɔ dabila hali ni ye ne sara ne bɛ se k'o kɛ yan e ni ala tɛ se ka bɛ muso in dɔn ni patrɔni ne tun ye bisu kɛ na a bɛ ne faga walayi ne yɛrɛ bɛ k'a cogo bɛɛ kɛ ne bɛ se ka gɛrɛ muso in na cogo min ne se ne ka ɲɛ sɔrɔ a la n ma dege a ka vie qualité ninnu na fo n'an ye n dege o la dɛ. mais o ko tɔ kɛra cogo di. ça fait a ma ci ka fan bɛɛ kɛ mankan yan ne ye n ko don ne ma kuma o fɛ yɛrɛ o ka di ne ye o ni patrɔni kɛra ne fɔ o ka di ne ye ne ma kuma cɛ ale t'a dɔn ko cɛ camanba de bɛ yan minnu ɲɛbɔlen bɛ patrɔni fɛ. jɛmani dɛ. jɛmani jamani. a ka fɛnw ka ca koyi jɛman jamajani. ni a cɛ ale t'a dɔn ko cɛ camanba de jɛra min bɛ. nin ka cɛ fara. cɛ kana jigin a la kana jigin karamɔgɔ la ye maa f'i ye on dirait ani a kan ka wari dɔ de sɔrɔ a m'o de sɔrɔ wa ci kun bɛɛ de filɛ nin ye wariko dɔrɔn de don. mais est ce que o dɔrɔn don wa parce que ne ye ko in jateminɛ k'a fɔ karamɔgɔ ka sugu ma gala a bɛ bali ne la telimani bolila ka sugu bɛ gala yuguyugu feerela ka sugu bɛ gala hali karamɔgɔ yɛrɛ fana ka sugu bɛ gala a bɛ se ka kɛ i b'a sɔrɔ musow tɛ ka na bilen. ayi gɛlɛya. ayi gɛlɛya de don parce que i b'a dɔn a ye wari de perdu. y'a ye a ye wari de perdu. mais a ye wari perdu kojugu. donc o dusukasi min b'a kan a bɛnna ni e mun ye a y'a bɛɛ suru. a ma suru ne kan dɛ a ye ne hakilina de fɔ. i b'a dɔn ale ko ne ni patrɔni ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka dɔnnibagaw ye kuma dɔ fɔ dɔnnibagaw ye kuma dɔ fɔ ko n'i dusu kasira fɛn na i dimina fɛn dɔ la k'a b'i n'a fɔ nɔgɔ wotoro c'est à dire fɛn ninnu filɛ nin ye sisan. nɔgɔ wotoro caman tɛ ban ka village la. n bɛ ka fɛn dɔ de f'i ye kuma lamɛn sa nɔgɔ wotoro filɛ yɔrɔ nɔgɔ b'a kɔnɔ dusukasi in ye o ye dimi min bɛ mɔgɔ kɔnɔ donc nɔgɔ wotoro in filɛ nin ye sa a bɛ ka taa n'a ye yɔrɔ fɛrɛlen dɔ sɔrɔ a bɛ nɔgɔ in bɔ a kɔnɔ donc ale dusukasilen don n'a bɛnna ni mun ye dɔrɔn a b'a
n'a yɔrɔ dɔrɔn ne bɛ sɔrɔ nɔgɔ b'a kɔrɔ an ko an bɛ taa nɔgɔ foro la k'a bɛɛ lajɛ ka wuruba foro kɔnɔ ka taa dɔrɔn sɛmɛ mana se dɔrɔn an bɛ daba kɛ k'a ɲari ɲari an bɛ don o kɛlen nɔgɔ bɛ ɲɔ ɲɛ dɛ walayi n'i ye nɔgɔ kɛ foro kɔnɔ ɲɔ bɛ ɲɛ dɛ sisan est ce que an bɛ se ka i n'a fɔ 20 ou 40 ɲɔgɔnna sɔrɔ i bolo mɔgɔ bɛ bi naani ko b'a kɛ salama foli ka fɔ ko b'a kɛ ye sa salama n'ale de bɛ kobaw kɛ salama mɔgɔ tɛ se ka dɛsɛ ko b'a kɛ bolo salama ko b'a kɛ bɛ na wari b'i ye bɔ salama ko b'a kɛ voilà ça non vraiment nin diyara n ye kojugu ni cɛmɔgɔ tɛ maa ma deli ka nin dɔnkili sugu dun dan na mais a jara bon sisan e ko joli mɔgɔw bɛ bi naani a b'a kɛ 100 ka di o 100 o de ka d'a ye ko b'a kɛ Allah wala ne ɲinana portefeuille ayi sisan yɔrɔnin déjà là voilà e ka nin ne tantɔ sisan ni sisan ko b'a kɛ ayi wara parce que a ka fini qualité voilà a ka fini qualité voilà a to yen nɔ san ka taa an bɛ taa an bɛna o kɛla ye maa ɲɛnama ye ko b'a kɛ i ka fini ka ɲi trop Sungalo kalo jora la orma kalo mumini. Alima. Ne kun ye wele kulo tɛ ne wele ka na de. Ayi ne mi wele ka na. Alima, hakili sigi sa. Hakili sigi ne nana de. I b'a dɔn Alima n'i nana surtout sunkalo in na su bɛ mɔgɔ kan mɔgɔ dusu man d'a la surtout ani ne nana ka bɔ baarayɔrɔ la. I b'a dɔn baarayɔrɔ ko yɛrɛ tɛ ban quoi. I y'a faamuya n dusu kun man di n na surtout n nana sɔrɔ nin fɛnɛ tɛ yan o bɛɛ ye n dusu kasi quoi. I y'a mɛn i bɛ yafa n ma i y'a mɛn kana to ka kasi i y'a mɛn i b'a dɔn ne ka ko gɛlɛn kelen a man di ne ye i y'a faamuya parce que ne den de ye ka su ko ka jigin ne ye kasi la dɔrɔn a ma ɲi quoi i y'a mɛn e yɛrɛ bɛ n'i biri minɛ nɔgɔ ko la yan e kuma den dun A b'i bɛ sunɔgɔ la. sunɔgɔ yɛrɛ a bɛ k'a da sunɔgɔ la e kana minɛnɔgɔw ko Abi e bɛ mun na so kɔnɔ yen ni Abi nana han i bɛ minɛnɔgɔ di Abi ma Abi bɛ minɛnɔgɔ ko i bɛ t'i sigi so kɔnɔ ka télé filɛ Alima i b'a dɔn ne bɛ ka mɔgɔw ta in fɔ ka gɛlɛya i ma kun na surtout ni cɛ y'a dɔn han k'i bɛ ka su in na a b'a to hali ni a bɛ fɛ ka kulankolon dɔw kɛ a b'a to a b'a sɛmɛ kulankolon dɔw la ne ka o conseil dɔrɔn ne bɛ se k'o conseil dɔrɔn de f'i ɲɛna an falakaw don dɛ mais bɛɛ b'a dɔn jogo ɲuman t'u la i y'a faamuya i bɛ to k'a a lajɛ k'a su ni n'a yɛrɛ sigilen i bɛ to ka conseil n'u d'a ma ka baroninw d'a ma jɔn de bɛ ne muso ɲuman bɛɛ bolo k'i bɛ taga sunkuru tigɛ ne bɛ jɔn n kan ka jɔn yɛrɛ wa n man ka jɔn yɛrɛ Ayi i kan ka jɔ yɛrɛ. voilà o dɔrɔn de kun Abi Kan bɛɛ ne y'a faamuya e ka farin mais i ma jɔ. ok Alima tɛmɛ kana minɛnɔgɔw ko dɛ e bɛ se ka t'i da cogo di ka na Alima to minɛnɔgɔ ko la Alima ta kun ye minɛnɔgɔ ko ya Abi Alima ta kun ye minɛnɔgɔ ko ya n'i ye nin sen fila tuguni n'i bila ka bɔ baara la i wara a ma suwa koyi a bɛɛ na Flo e t'a ne sɔrɔ wa 50 francs ci wari ni jɔ fu de yan i b'a dɔn ne yɛrɛ e jɔ sɔrɔ dɔrɔmɛ tan kuturube e ɲɛ t'a la ne ko ne min den sugu ye de i b'a dɔn ne yɛrɛ bolo an ka suntigɛ ko fɛngɛ nɔgɔyara mais ne dabali de banna quoi Kamalen a y'o a n'a kɔnɔ bɔ a den de sigilen bɛ moto sanfɛ moto taxi b'a bolo ja foyi dɔrɔmɛ 20 ni bɛ yan tu cɛ Flo hɔn a ka e ka taa in da la cɛ i b'a dɔn ne yɛrɛ kun na fɛn f'i ye cɛ an tɛgɛ bɛ ka teliya sisan dɛ e bɛ fɛ ka caman na mun bɛ yen an b'a ta ne bɛ ka siran Flo n bɛna mun f'i ye jamana in sigilen b'o de kan koyi i y'i kɛ cogo o cogo i b'a fɛ o diyagoya de wulibali de o imagine bi kɛ mun kɛra karisa ɲɛ bɛ fɛn na karamɔgɔ ani ale ni Juli san bɛrɛ hali n'a ko t'i kɔnɔ a bɛ jigin i kɔnɔ de a bɛ jigin kɔnɔ wulibali de don n'an ka cɛ n'a taara n'an y'a ta n'u y'a minɛ ka cɛ n'u y'a minɛ i b'a dɔn i filɛ nin ka hakili jigin silabɛrɛ u tun b'a fɔ a ye ko nin ko an tɛ taa suyɛni na nin ko n'u y'a minɛ dun nin ko an tɛ n'a boli de nin ko boli de bɛ dan kɛ nin ko k'an bɛ taa fɔ Buwanima ye k'an bɛ boli biri ka taa fɔ Buwanima ye o ye fugari de ye est ce que an bɛ taa fɔ Buwanima ye ayi an tɛ taa e ka taa ye 2000 combien na y'a lajɛ 2000
ayi jɔ sa n'i t'a di ne ma ne ka lajɛ kana fɔ a ka ɲi. I ka taa nata. A ka ɲi. n bɛ fɛn san tamaro san dɔrɔn. ne ta ye 2022. ne bɛ tamaro san dɔrɔn o la an bɛ nin don kangaliba la dɔrɔn. ne bɛ tamaro san e bɛ kangaliba san. donc o de don. salama bɛɛ y'i ka tamaro san i k'i ka kangaliba san. san an tɛ sun tigɛ bi ɲɔgɔn fɛ. tiɲɛ ni ala tɛ fa b'aw la walahi ne t'aw lamɛn yɛrɛ. Kubage. nka. Cɛkɔrɔba ta ni furu i bolo yen nɔ sunkaloba in na e tɛ se ka sɔn wa. ayi dili safi i b'a dɔn ko dɔ de bɛ aw la o de man di ne ye kuwa hadamaden yanni n'i ye maa ye ko la sanni i ka akisi dɔrɔn i b'a ɲininka kana mɔgɔ jalaki fiyewu k'a sɔrɔ i m'a ɲininka fo mun b'a la n'e kun nana sisan ko b'a kɛ i bɛ dumuni na dɛ mɛ sunkalo de bɛ mun b'i la o jaabi ma baasi tɛ mun de b'i la. wala mun de bɛ k'e bali ka sun. très bien ne de ka di ne ye i b'a dɔn ne ma ŋɛnɛ de dili ne ma ŋɛnɛ bana jugumanba de bɛ ne na ala k'i to o bana la yen ne bɛ na fɔlɔ ne bɛ taa n ka logo yira. dili a filɛ wula fɛ ala ma ne sundiga waati sera ka na logo dɔɔni minɛ yan est ce que ka kɛnɛ hali n'i kasa i t'a san. dili ala me mugan di ma sa a jate minɛ sa wallahi karamɔgɔ ka dukɔnɔmɔgɔ ninnu yɛrɛ ne t'a dɔn mun de b'u la quoi ka haramu i mana gɛrɛ min na ko ka fɛn dɔ d'i ma o b'a kɛ i n'a fɔ fɔ ni sigi ma kunjɛ la mais a bɛ bɛn o aw b'a la k'aw bɛ sun na aw bɛ sun na sunba kuranin kɔni olu mana sun dɔrɔn sunkalo mana se tile 10 ma dɔrɔn u b'a bila o la u bɛ sɔrɔ k'u jɔ k'a doser ma sun ma kun yan'a ka so ma kɛ min yɛrɛ ne tɛna don o t'a baalen ye ka sun ka tila ka taa manamana ko ne tɛ don o la o ne bɛ n ka manamana ko kɛ ye ni sunkalo sera tile 10 ma tile 20 ninnu kɔnɔ an b'a daminɛ o ye cɛbakɔrɔ waati de ye. kalo basela mɛden o yo an tɛ sun dɔn ala ye wa. ni kɔni kara kɔni kɛra kɔni bɛɛ bɛ boli de dɛ kɔni y'a sɛgɛsɛgɛ e bɛ karamɔgɔ de nana nin wari ɲini nana ɲini de koyi. wari ko b'e kɔnɔ a ko b'anw kɔnɔ jɔn b'a sɔrɔ jɔn ye n'a b'an bɛɛ la sisan. logo yira fɔlɔ. wa n'a y'i kasa sama sisan a bɛ na. an n'aw yɛrɛ faga bi ne ka logo jɔ t'aw ma dɛ. aw ɲɛ tana de dumuni adamaden bolo. bisimilayi fɔlɔ bisimilayi rahmani rahim. Kɛlɛba in na mɔgɔ de bɛ wari bin ne bi k'i ta ta. a b'o sɔrɔ ne ye sabu ne mago tɛ wari la o tɛ. n diya ni ne san yanni ka suntigɛ dumanba ye. ni wari sɔrɔ dɔrɔn i k'a dun koyi sinon n'i sara a kɛr'i la. n yɛrɛ ma ɲina logo tigɛ bɔ a kɔrɔ. i bɛ bilen ne filɛ k'an to ne ye. cɛw suntigɛ duman b'i bolo bi dɛ. Kama kunde na temenu ha ikame gari here nye munu dae kama kunde here muso zo depuis wala ni na ka dute ne ma muso zo ko na temenu ka ikame gari de ali sungala we shweni ke sungala na ka sungala ya utu bali shweni na kafiru do bilahi foi te ke furu buya ta haram ko ay war mu shiya ma to re logo lawa ibi no haramu do e furu kono e furu ba de ngono akona bi ko endu deme bilahi e bi sa to lawa aka haramu ke to ta change me furu ki to ta change me furu ko ni nganya ne bana ka fa suni kle bilahi e de torode ni ma toronye galotige bilahi ala ka war shiya kla kana logo sa wa me suma tige folo kasa bena donnuna akasa bena donnuna wala bena antoro ale show
Muhammadu kan kira nyuma. Ko anga soli Muhammadu kan kira nyuma. Ale. Anga soli Muhammadu kan soli Muhammadu kan. Odo walai. La Islam de besen sona ko. Islam de besen sona. Muhammadu kan. Aga haramu Islam de besen soli sona. Muhammadu kan. Wi soli. No de feye ko. Islam de besen sona. Kafiri fo te sen sona. Azali Muhammadu kan. Ala ko Islam de ga soli. Neti la me. Neti la me. No do hectar du clos là. Aha. Muhammadu kan. Sabala Muhammadu kan kira nyuma. Maji ni silame obe aga kulo madani ladili kaina. Alame. Nebi soli Muhammadu kan. Na yo do tika shishi. Irabi fatu do mi. Ni tiga kana sunya la de. Ni do kana sunya la de. Ni mana la do du jire be tigile du sula. Jibe tiga du sula we bali shwenna. Eso we bali shwenna. Fajiri kana ke. Eso we bali shwenna. Ayyere mama Muhammadu. Ka fajiri kana fi. Ngoro kara mo ha. Bi lai ka firi fo ite nsona ba kite tu wala. Ka fajiri kana. E du me ka la me suni clear ne. Ama kira Muhammadu ye. Ese tubila. Jezo sahaba. Dile miga telefone tibila. Telefone ta folo. Ni agran kula ma ci de. Ni mi me Muhammadu la. Nana ce ne herewa. Bilali wili laula. Ayi kunda kira ka. Ya me ala. Voilà ça. Ni me ala de bolo koy. Aí ça soin voilà. Era te ka somi fami mo ko da. Akuti Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. O ma bali sa ma te bali sa ba ngani banga koy. E ka nyuma ke e ka dili nyuma. E fana ka fa ko ka nyuma nge na. Ai dien bana. Lu ko nkasa wenu ero. E ka sunte ke mwebi. Ne ko nduma ngane. Le sabali. Mizi la de. Kashiganda mizi la. Ayi kunda Muhammadu kan. Ni do Fatima sa joro lo sa. Fatima ta ere ni manero wallahi. Ko kira de to Fatima sa. Karamo. Nele. Ye fu o ne wole ta do ne. Nele. E bena dine fone. E se bena dine fone. E te sungolo islamaya. E te sungolo islamay. Ne isge. E ma suro islamaya la. Anye bele ko tuwa. Ne ka mumbi ka logo kola. Ale na mona sa. Bi nyini nga mumbi ka logo kola. Sabali sa dili. Ebe kane tane bilahi. Yega ala kira senga tani kira ye mi zirira. Ina ce ha ni ala ko yete. Ka almari ni boala ko ta saka ko tare ni mote. Kala mo kan tu bi koi. Ale. Ni Adesera wala adesera. Ni e sarata nkoni ni e sarata foni ala hineni lare. Ni sarata foni ala hineni la. Suna malaka da be janema la ko huwa bilahi wa tatila. Huwa tatila fiau. No que este sunari. Este suna. Este suna me lo sun tuge. Wafle. Nere ni kafiri manga kwa. O kola no. Ka haramu ni kafiri manga kuma. Musa fo ete ajila minte su. Nga ete su bi klega logo yira nga dukenela. Ah bra du te kele won. Basite. Oluka bra du te dine makuli. Basite logo yira sa di logo yira ati bole wa ayira. Abin bole. Nte logo de bole yawa. Ayira dora adu. Madu. E ko ga waro ko ma mele ko. Ko zo ko mu to zo ko mu. E ga waro tunya. Jibe. E ga waro tunya. Ni ga waro ga tunya. Ebo kalaban chire eba mi esigi kunya somare na ekumado esigi kun somare na ekumado e ka wado tinga ne nga war bla mama taka na muna tuna atuna muna wai e ga wado tinga e wado ta kalama e wado mu bine ne waramna e ni yeng maja karamo wal wona shi kola e be yape wado be yape e ga wado bine to godi ha kamo ku tiere la e posi gon nay ko libe dama mene if me no fake am ya sakra mo dili nyamna ay ba sura ni te fugo pol ya ko bana ngana telefona la dili ngana tulu la mo la dere me tulu la me logo la de ala de ka haramu me tulu la me logo la de aha ne ba la de e godi
Malaje. lajɛ Aha. i da i lajɛli ye E b'i sa cogo la ta a ka haram. sɔrɔ k'a dun Jeli e b'i sa cogo la ta. e yɛrɛ b'i sa cogo min na tan Haram dun de bɛ k'e kɛ tan. e yɛrɛ haramu E ma bon i bɛ ka furu ni. awɔ n y'a Lahi e bɛ ka furu ni. na kɛ tɛmɛ Baasi tɛ. awɔ Ɲɛ t'i yɛrɛ la o. awɔ Ni e ɲɛ b'i yɛrɛ la. awɔ A ka haram ko bɛ ko la e t'a kɛ. wala e yɛrɛ ɲɛ t'i yɛrɛ la koyi mɔgɔ si Oh, bonsoir ici. Aw mankan bɛ k'an tɔɔrɔ dɔɔnin so kɔnɔ. Elle, c'est la voisine. Oh. La cousine. an yɛrɛ wa dɛ I bɛ logo yira na ko di. Kɛnɛ ka ɲi, kɛnɛ ka ɲi. mun de y'o kuku de yan Taa an ka fɛn ta. e bala mun y'i bubu la Mata kana, mata. Adeli. San. Wele b'i la. Wala ni fara. Yɔrɔ bila, yɔrɔ bila. aw ka dɛmɛ da kun aw ka dɛmɛ da kun Ayi komi wula sera. a ni dɛmɛ da kun kɔni ne ka kun se fɛn fɛn a ye taa Ayi, an bɛ bɛn a la. An n'a bɛ bɛn a la. A gɛrɛ a la sa. An ka gɛrɛ a a la. y'a ta yan fɛ da e ta yan fɛ sinon ne ka da e ta yan fɛ a da Fara, limite la k'i sigi. n'i ka da yan fɛ filo Ka dili ka. Sigiɲɔgɔnya ye baro ye. Wallahi, je te dis. Ala ko an ka ɲɔgɔn ɲɔgɔn baro. gasi kuma ɲinɛ dɛ adamaden ɲɔgɔn gasi ɲinɛ dɛ a bɛ se ka bɔ ka da la cogo min na fo ne ka da la Ka dili ka. diɲɛ b'a la Yɔrɔ, diɲɛ ye baro ye. misɛn tibila la An tɛ baro kɛ bɛɛ fɛ. An tɛ baro kɛ. A bɛna fɔ i ni dɔ fɛnɛ bɛ baro la. ne kɛlen don ka fɛn dɛ I kelen de don. Cɛ. Bara. Karamɔgɔw A bɛ bɛ se. jan ka kɛnɛ. Ça va? Ah. I ka ko ka ɲi. Ah. I yɛrɛ i bɛ k'i tɔkiyɛ. Jumɛn tigɛ mana ko la dɛ. Yafa. Yɔrɔ e cɛni de bɛna n'a mana na ko bɛɛ ye ne ka dugu la. I ka ko kun ta ka bɔ n kan dɛ. Yafa. N'a wari tununna m'o dusukasi la kana dɔ wɛrɛ fara n ta kan i y'a faamu wa? Wari tun. I y'a faamu? Wari tununna de. Ko n'a sukaro bɛ an ka ɲɔgɔn bonya ma quoi. I bɛ taa ɲɛna wa? O kɛra yan ne. O kɛra yan o bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn ni yan tɛ? Yan hali n'i ɲinɛ n'i sen kɔ a ka haramu dɔ b'a kan. E y'a ɲini yan. Wo wari siɲɛ ka tila ka t'o don logo la ka n'o yɛrɛ an ka du kɔnɔ. ayi sisan de ye n tɔ Ah ne dusukasi ye e sa. ye ne kɛ wari suɲɛ e ka wari Ne ye dusukasi ye. A ye min fɔ ne bɛna kɛ. Mais e y'a bila. A tun ko ne ka kamera kɛ n ka so kɔnɔna na ni ne ma kamera kɛ n ka so n bɛ sa fu sa kɛ sa E yɛrɛ ye sa wari bila yɔrɔ jumɛn sa sisan? ne de ala minɛ ka wari ta ka n ka wari ta k'a da ni mamari bɛ baro la ka wari da mamari kɛrɛfɛ. karamɔgɔ bɛ ka wari bɔ I komi mamari ye mɔgɔ ye ne y'a dɔn wari bɛ ne kun don ma a tɛ ne sɔn. o ma e ta ne tuma Ne ye wari da mamari kɛrɛfɛ n ko n bɛ taa mamari bila ka na wari tunun na Ayi, mais ne i b'a nana dɔn. sɔrɔ wari tɛ yan. Fara i t'a fa. I b'a dɔn Toto fana bɛ wari ta sisan. Maa fiyɛ ɲinɛ belebeleba ninnu. Ɲinɛ belebeleba. Jan ninnu. Cɛ wari ka d'u ye dɛ. Olu fana ma ɲi dɛ. Ayi, i b'a dɔn mɔgɔ caman t'olu ka histoire dɔn. Karamɔgɔ, e jɔ karamɔgɔ yɛrɛ bɛ nin kalama. Explique, E b'a dɔn explique. fɔlɔ ha jakuma ninnu filɛ nin ye. Cɛ b'a dɔn fɛn kasa. Jakuma ninnu filɛ nin ye ha jakuma ninnu ye masakɛ kɔrɔw de ye. Bɛɛ b'o kalama. Jakuma. Awɔ. N'o jakuma ni masaya. Ɲininkali kɛ karamɔgɔ hali i ka livre ninnu kalan ka ɲa i bɛ bɛn n'a ye. Les chats là c'était des anciens rois. Filo miyan. Awɔ. N lamɛn sa n lamɛn. A lamɛn, a U ka lamɛn. masaya la i b'a dɔn u ni minnu tun bɛ ɲɔgɔn na olu ye toto ɲinɛ kumaba ninnu olu de tun bɛ ɲɔgɔn na Ouais. parce que olu fana filɛ olu fana i b'a dɔn mun ka di olu ye sanu ani wari de ka di olu ye Ouais. parce que olu filɛ nin u ka princesse o tɛ bɔ quoi donc u b'i ka wari billet ta o de bɛ k'olu ka dɛmɛ u bɛ wari billet ta n'u ye wari billet ta sisan u bɛ taa da so kɔnɔna na Filo toto. toto muso ninnu olu bɛ taa o de sanfɛ o kɔfɛ sisan i ka sanu ninnu b'o bulon u ka sokɔrɔ dugumala ninnu na kɛrɛkɛrɛla ninnu na u bɛ taa sanu ninnu bila yen wari kɔni tɛ hali u tɛ sanu to yen bon u ni jakumaw de tun bɛ ɲɔgɔn na masakɛ jakuma ninnu k'olu t'u ka masaya la donc ɲinɛ ninnu kun man d'u ye u bɛ t'u nɔfɛ u bɛ boli u bɛ taa Ayi o kelen ni i ka kuma bɛɛ la toto ni ɲinɛ tɛ bɛn. u tɛ bɛn Ayi i b'a dɔn a bɛ k'an ka kuma sɔn ji bon toto ninnu kɛlen ka boli ɲinɛ ninnu ye terrain minnu la quoi donc toto ninnu u b'u dogo mɔgɔw de fɛ yen sisan donc e mɔgɔ o mɔgɔ y'i ka wari fili du kɛnɛ na ou bien i ka so kɔnɔna na ni toto m'a ta toto ninnu b'a ta quoi. N ko u b'a kasa de sama. U b'a kasa de sama i b'a dɔn ni wari yan bila ko tɛ quoi. Toto. Laaji. Toto ka wari suɲɛ ka t'i da o kan. u bɛ taa n'a ye u ka woni kɔnɔ toto woni filɛ n'i ye toto woni n'i sera ka bɛn n'a ye mɔgɔw b'a fɔ k'i bɔra sanu tigɛ kan u ka woni ninnu a lɛgɛlɛgɛ dɛ ne kɔfɛ i bɛ ye ta. kelen du sa Sura ne dun ye toto dɔ ye yan dɛ. Ne dontɔ ɲɛgɛn na ne ni toto dɔ bɛnna a kɔni taara yan u sira. ka wo in n'i y'a ci n'i ma taa bɛn ni sanu ye i bɛ taa bɛn n'i ka wariw ye. Toto wo. toto wo cɛ karamɔgɔ i b'a dɔn kana jigin mɔgɔ la dili a dun ye n tɔɲɔ dɛ sunkalo ba in na i ye n tɔɲɔ dɛ a ko k'e de y'a ta. ko ne ale ka wari Ne m'i tɔgɔ fɔ i ye n tɔɲɔ dɛ ne ye n Ne m'i tɔɲɔ tɔgɔ ne kɔni ti yan fɔ. Ese ne ye tɔgɔ fɔ. ne mɔgɔ bisigi sunkalo ba in na walayi nafa t'a la Ka jɔn ye. e ma ne bisigi sa Ne ye bisigi. Dili est-ce que i ka téléphone tɛ ka sonné? Hali sunkalo la a bɛ wele. Hali sunkalo la a bɛ wele. Lamine Dabi Guèye la est-ce que aw tulo bɛ sonnerie mankan na. n'i kɛra to ka lɔgɔ a si ɲɛna a b'a dɔn a jo la i b'a kɔntɛ n y'a da dɔn Ne yɛrɛ de k'a yɛlɛma. Mon ami Vara Ah. cɛ ka cɛ ko bɛ cogo di. Wa ko de ko la. Tiɲɛ i ye fɛn ta. fɛn mo foyi t'a fɔ. Mun de bɔra ni mun ye? Tora ɲuman na dɛ. Ne sisan cɛ.
kana kede flo ngara ai ya tu Kadina. billahi na tama Isigi. aka haramu na tama ngona ya tama ya klisi sa dili Titi na dokta ba. tu ta yimine Take manga nga titi foso. Abi boss na. Abi. Mo ita ba chara? e kana biga ta ha ne bisuna Mo muna ni muna dua. na beta na Awa nyame. Ai do kala. Awa nyame problem ta la mina begita. Abi